Ninyanye Bamako troisième point du Malala. Ante yanka kuma bakan kadaka fallait no fuka fotote. Ka ambe yanka kuma basketi code kan. No ye ça fait chelu ye utanro croix. Omi dalela sotuba badaina. Atoro Académie basket Tangara de Sotuba. Anyamorobe la uniforme. Nene Hamidou Bama Tangara de ya Nyamoroye Akafola Sotuba Bada Tunte la Hala Nyumana. Anga Nene Hamidou Bama Tangara Lame. Ko inga kesobi maubi seka ko sebela maunta ka ko munu mauka ya fama ye ko langolo ye kulubla. Donc am seka fo ambe badala ya hukumu mbade kono. O yere de kama anyi centre in ke badala ya ka felege fembe se ka to mauka ya fama anga dugukolo ferela on kana se amachukumi o association na fuma ko souvent le fleuve Niger anu luka ya maria de anto kana se fobi bu fene foni yoro na ko bargada Muniru Diallo Sotuba cité de la solidarité sige bagado ayira ko kobado Mali yere ni a jatemna me ko ta so fen fela o basket donc ayaw jilaja don dola aw fana ka soro Mali basket kala baw fe wala sa aw fana ni fama ko tege di ñogoma drapeau ka dawma ko ta Mali ko ta Colonel Abdoulaye Koulibaly de Yé Centre Tangara Académie Basketball de Sotuba président d'honneur Yé ama kanim siwasa dugo anga lame ab demsonu tino gona bato demsonu me ñogondon alne footna be nabna do ñogonche mo bu mire a un ballon tangé ñogon fa un basketique ñogon fa au koson abena ni fendo ye mo jeno no famina donc obe benati aba kalama Mali ame gela chamangono fonyon chamambe fokana se keloma Mali fandoni ñogonche nga neni fansuku be abato fonyon chamambe atna nebe ayini demsonu fe bekana femme me Sotuba lamina bekana anga ni centre ni anga wasa dola ina do fara Bamako basket Tangara kan no ye Académie basket Tangara de Sotuba Bamako chifu muso ani che unase uka deglu ke yoro mina wala sa Bamako basketi ana se soro kata fe chukwa mina VOA Bamara to la Bamako Siaka Traoré kala selido